show jamana ba ko hamun ba fle maliko na ni maliko ka fole bele ba mbu ka dungo da ba do da ba sigi ni sonja kana na kan akuna funin ma kan ba fan na le fle no ni sonja kelen kono na ko kuna funu dio ma fo ko bela jelen ki bismillah akuna funu blon kan nana be tarate utukalo kletano rasamba fla ani mukan fla kuna fana damna lamba damne ka kuna funa do da mami yere ni jamana kono den famba yo nyini kren kren la gaw ko nu le rakon kun bora ku ka ni songo ya ira ka fasa ko farajala ko ka kele ke jamana munu be do ko lu ka dugula no ye force barkan mo ko kul kon ba nyini sa ko olu yere kon ka taka bo olu dala o kum kon na ira la ka fasa ko faransi la ko ka jamana nyama na le de Emmanuel Macron hale ko ni sebe mi na ira ka fasa ale ka kele ke chede laban to munu yere kon tume mali dukulo sanfe ko olu yere kon be taka boy minu ya ira ka fasa ku daga ro cleo yo taka di anga fintigla mo ma mi yere ni force barkan mo ko nu yere kon tara ka bo mal ko no ku kunda Niger ka fe ya ira ka fasa ko ni ko yere kon tunu ka jamana nyama ka bulo no bla saba ay mike kabi février kalo kletan wolon vlate menen kayira ka fasa ko ale ka kala ka cedo mina ta bo mali jamana kono dondon o laba la ka fasa ko olu yere bere do kon tara ka bo mali jamana kono ya kunu na mo welo ko force barkan mo ko ni o yere kon tin jamana kono din famba ka la yini alisa nantora kuna funu konnana ina fanto ya fo yo kunu kuna funu konnana to amna Senegal ko ka jamana nyama na le de makisale ale kon kunana mali jamana kono na ida la ka fasa kana na kuma nyogo yake keren keren yala ka keni ivaron ka kele ke chede binani kono to mi minelembe mali jamana kono na ida la ka fa ko mercenaire do makisal hale era kon kunana kuma nga jamana nyama fe wala safura psa ka soro okula to gamana ne jamana flan no je hani aklala kana fasa ka ale konina na mali jamana deme keren keren na kelembe mali jamana kono no ibama wala mo gotay no terrorisme kele ko kana de mek wala sa terrorisme hayra kon misaka kele ka bo mali jamana kono to yamina o kum konnana ayra la fa ko makisal ka yare kon kan ta kama yin fe ka yare kon yikunda anga jamana nyama koro ka suka no yare de kon Ibrahim Boubacar Keita mi na tra sanga fo keren keren ke o musula madam Keita Aminata Maiga ataro la ka ta ka sanga fo keren keren no ke mi yare na tara fo keren keren bla Ibrahim Boubacar Keita shuma o mi yare kon do no aka du yare kon na sebenin ko makisal nyon ale yare kon ki kunda Senegal ko fe ha yare ka fa saka ale ni sonjara ko sebe ka keni ale ni tagamam ke kanyeshi jamana ma ko ma yera kon kanga ni anga fintigla mo mun bon ka fangala ko ma kan nyunu ku do ko nyoni yera kon ka fen fuma kala yera kon na so ni fintigla ma nunu ko ma nyena ma no ba ko ma munu ko be ma bonya ku ye bere bere le ni kuma le mi takanya shi alema kali ni sonjara ko sebe ko kuma nyoga mi temena ale nunu nyogonche o kuma nyoga ko o ya le jigi fa ko sebe foli bele le ba hayuta ko nyeshi mali jamana chama cha fanga nyama manale de colonel Assimi Goïta anaka baraka nyokon bela jele no aka gouvernement ay foli takanya shu bela jele ma ku bala jele ni che uka kumbe kutugo nyumana ko mo kanga mali jamana nyini ka donyon ikoni ka fenfo ama amanto kuna funu konna na meta kulukuru kelen kelen la kulukuru ni bana bani nyonche ala ka foko ba machi wale mawkolu yera kontara bi mo ka parido mi yera no yera kontara u bolo fo mbala jelo yera koni boshu la sraba sanfala ya yera ka foko ni ba machi wale manu ku yera koni sraka bolni million chaman bari me nu yera koni wo boshi maula sraka ayira la ka foko na funu konna na ko sega sega lu ko o yera kon dala lu no anga fintila mo fe wala sa mami yera koni ni barajugu nu ke ulu be seka mine to amna ngakli na jikina ayira la ka fa ko kulukulu bana basira yere kon ngonche ko bingali ka yere kon kachani sirain ka kosebe ko jamana kono nyama ko ka fere bela jelen tiga ko alla kana sinsi kosebe ni sirain sanfalala alisa nantora ka kuna fonu la mbola dona ka fo ministre msigiro no fintigla ko fo ta se fintigla koro kun kan ko nyana bolema nale de Sadio Camara ale kon be wisi keren kenen la Moscow coffee ala la ka fasa ko olu yere kon be ka nyon dala jaban ka nyon dala jame nu go wulu ko exposition nu yere kon be ka tu ka kele ke mino yira maula ya yira ka fa ko kele ke minen ba kele o yere de kon yira ne no o mi yere kon glana urisila chake woro keme saba fe mi nu yere kon be ko boko yira jamana kono dono ya yira ka fasa ko kan jamana ma biduru ko olu yere de kon mena tab katani ko kenen nyena maya mi tara mali to la hori colonel Sadio Camara wala sa katani ko kenen nyena ma urisila ko kon be ku ka kele ke mino ngira fokata so be bolo no blase mon ko ni jamana che jamana mi yere kon makobe de mela ni kele ke mne ba ke men folo mi boro ya yira ka fasa ko olu yere kon yira lu dorodo ka chama ko o yere kon fene be
alisa nan toro ka kunnafoni kɔnɔna na hamola dɔn ka fɔ k'an ka fintigila mɔgɔ k'olu yɛrɛ kɔni sera ka takari bamaciwale maaw la mɛna ka kaw fɛ u dagayɔrɔ la min n'an bɔ aw la dɔn ka fɔ sa ko bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni kun bola ni maa minnu ka baganw ye ko fintigila mɔgɔ k'u sera ko o bɛɛ lajɛlen minɛ u la u ka mɔmɔli senfɛ alisa hameto o kunnafoni nun kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen don siraba kan ko kunkan ko na balima n'ale de madame Damini Madina Sissoco k'a bɛ Turima Bashi a yirala k'a fɔ k'u kɔni bɛ ɲɔgɔn dalajɛ kɛrɛnkɛrɛn ɲɔgɔn dalajɛ min n'o bɛ kɛ ni diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen walasa u yɛrɛ kɔni bɛ taa kuma k'a gɛlɛya ko kan u y'a yira k'a fɔ sa ko ni fɛn in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wari ko kɔrɔ donbaga n'a yirala k'a fɔ sa ko diɲɛ dugu bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔ min bɛ Mali jamana tɔgɔ la o de ye madame Damini Madina Sissoco ale kelen ka kuma ta kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko gɛlɛya ko yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kan kɛrɛnkɛrɛn la fɔ ka taa se Mali dafɛ dugu ma n'o de ye Burkina ani Niger gɛlɛya min yɛrɛ kɔni sirila coronavirus fɛ fɔ ka taa se kɛlɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔ ani embargo min taara ka ɲɛsin anw ma ka bingali kɛ anw kan ko gɛlɛya bɛ anw kan ko Mali jamana yɛrɛ kɔni sɛbɛn don ka laɲini kɛ Nations Unies fɛ ka dɛmɛ ɲini ko ka kafan bɛ yɔrɔ minɛ ko bi ko Mali jamana ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni ma jaabi ko ka sɔrɔ ko Mali jamana ko ye Nations Unies jamana dɔ ye maa min tun bɛ Nations Unies tɔgɔ la o yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya ninnu bɛɛ ta k'a yira k'a fɔ sa ko kunnafoniya ninnu k'a yɛrɛ kɔni bɛ se a seyɔrɔ la Madina ale ka kuma kɔnɔna na a y'a yira tugun k'a fɔ ko sirabakan ko gɛlɛya bɛ Mali jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ko Mali jamana ye dɛmɛ ɲini o fɛnɛ kunkan ko la kɛrɛnkɛrɛnna cakɛda min bɛ wele ko BAD o min sigilen don ko kunkan ko la ko ni Mali jamana ka sɛbɛn donna ko Mali jamana ka sɛbɛn bɛ se ka san 3 kɛ ko ka sɔrɔ ko jaabi ma di Mali jamana ma maa min yɛrɛ kɔni tun bɛ BAD mɔgɔw tɔgɔ la olu y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn ninnu k'u y'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn walasa a kunnafoniya a kan ka di maa min ma ko kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɛ se o ma walasa fura bɛ se ka sɔrɔ Mali jamana gɛlɛya la togoya min na minisiri min sigilen don kalanko kunkan ko ɲɛnabɔla n'ale de madame Sidibe Dede Usumane ale fana tun bɛ ɲɔgɔn dalajala a ka cakɛyɔrɔ la bi n'a y'o kɛ plateforme o plateforme a yirala k'a fɔ ko lɔkɔli karamɔgɔ dama gansan yɛrɛ de kɔni b'o plateforme kɛnɛ na n'u san kɔnɔna na n'u yɛrɛ kɔni bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɔgɔn dalajɛba kɛ ɲɔgɔn dalajɛ min n'u yɛrɛ kɔni o denbaya n'u y'o ta ka di minisiri min sigilen don kalanko kunkan ko ɲɛnabɔli ma ka kɛɲɛ ni a ka jija ani cɛsiri hakɛ a kɛlen don k'o min ta ka ɲɛsin Mali kalama o kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲina kuma ko yɛrɛ de kɔni lɔkɔlimɛtiri ale la ala bɛ cogo di gɛlɛya kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali lɔkɔlimɛtiri yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn dalajɛ ban ko o bɛna taa boli o de k'a ɲɛna kɔnɔna na min bɛɛ lajɛlen denbaya talen don ka di madame Sidibe Dede Usumane ma alisa n'an tɔrɔ kan kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko douane mɔgɔw k'olu yɛrɛ kɔni fɛn bɔra ka ɲɛnamini fɛn camanba minɛ kure Mali a yirala k'a fɔ sa ko douane maaw yɛrɛ kɔni tɛ se k'u yɛrɛ kɛ foyi ye ni jamana kɔnɔdenw ka kunnafoni t'a la o de y'a to kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ finitigilamɔgɔw bɛ dɛmɛ ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u kɔni ka kunnafoni jɛlen don olu ma walasa u bɛ se ka takari bamaciwale maaw la togoya min na u y'a yira k'a fɔ ko kure Mali douaniers kɔni ka mɔmɔli senfɛ k'u yɛrɛ kɔni sera ka ɲɛnamini fɛn camanba minɛ min yɛrɛ kɔni dogolen kun don mɔbili dɔ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ɲɛnamini fɛn kulo 150 ani 9 n'a kunkan fɛ k'u y'o de minɛ o min yɛrɛ kɔni kun sirilen don ka se fo 145 ma u y'a yira k'a fɔ k'a siri kelen na ka a kulo 1 ani garamu ma ko o de kɔni tun ye ni ɲɛnamini fɛn min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dogolen kun don mɔbili dɔ kɔnɔ o min kɔni kun bɛ kunda kure Mali kan nka ala ni douaniers yɛrɛ ka mɔmɔli n'u ka sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni jɛlen dili u ma u ka ɲɛma n'o de inspecteur général Amadou Konate hale n'a ka cɛdenw wulilen ka se kɛnɛ kan u yɛrɛ kɔni sera ka takari ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na min k'u bɛɛ lajɛlen minɛ n'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ faama tigilamɔgɔw k'a bolo kan ni wagatinin na kunnafoni min bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ne ɲɛ b'a la o de ye k'a fɔ sa ko jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaw k'olu yɛrɛ bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn minnu y'a yira k'a fɔ sa ko sifinnaka denmisɛnninw yɛrɛ bɛ giri fɛn min kan kosɛbɛ bi k'a min ni o ye ɲɛnamini fɛn ye n'o o ye shisha ye k'o mili yɛrɛ kɔni bɛna dabila Mali jamana kɔnɔ min de y'a mili mɔgɔ minnu bɛ don n'a ye mɔgɔ minnu b'a feere ko o bɛɛ lajɛlen bɛna dabila pewu Mali jamana kɔnɔ nka ɲɔni k'a kɔ o ɲɛ foli belebeleba k'o bɛ ta ka di communicate maire ma baw k'ale fɔlɔfɔlɔ de kun ye bolonɔbila sɛbɛn kabi san 2019 wagati ka mili k'a ka dabila ale ka marada la pewu pewu bi donya in na jamana ɲɛma olu fana bolonɔbila sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ min de ye shisha donni ye shisha feereli fo ka taa se shisha mili ma ko nin y'o bannen ye Mali dugukolo kan pewu
halisa nan toro ka kunnafoni la hambola dɔniya ka fɔ ministre min sigilen no kunnafoni ko kun ka hale ni kunnafonidilaw tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ ɲɔgɔn min n'a y'o boli kɛrɛnkɛrɛnnen la n'a yɛrɛ kɔni bɛ k'a ɲini kunnafonidilaw fɛ sa ko n'u kɔni bɛ kunnafoni di ka kunnafoni jɛlenw di ka kɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnen la IVL ka kɛlɛ ka cɛ de 49 min yɛrɛ kɔni b'an ka jamana kɔnɔ ka kɛ n'o ye baw k'u kɔni ka kunnafoni di kunnafoni min yɛrɛ kɔni tɛ fitinɛ wuli ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nka kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira ka fɔ sa ko sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen ko yɛrɛ kɔni kan ka kɛ video manu ka video manu minnu yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni ka ko tɔ la juguya min de ye Mali video manu ye fo ka taa se Abidjan video manu ma ko sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka walasa olu de kɔni kana kunnafoni di kunnafoni min yɛrɛ kɔni bɛ se ka ni jamana fila k'u bila ɲɔgɔn na ko min yɛrɛ ye a kɔkan ko minisiriw ye k'olu bɛ baara bɛɛ lajɛlen na walasa a ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛnabɔ nɔgɔya la cogoya min na. Alisa nan toro ka kunnafoni na meta siraba kan kasara kunnafoni la o min nan bawla dɔnniya ka fɔ bi ko yirimajɔkaw fɛ ko sotraman dɔ ale ne remorque dɔ olu karila ɲɔgɔn na k'u ka kari ɲɔgɔn na senfɛ sa maa kelen o kɔni bɔnɛna ni na nka maa caman olu yɛrɛ de kɔni banana min na bɛ dugawu kɛ sa ko an dabama ka wele sira maa min ma k'ala ka badabada dali nɔgɔya ye minnu dalen no kɛnɛya kun kɔrɔ ko masa aramani k'u sɔn kɛnɛya la. Ka kunnafoni datugu pewu hameta an ka page noire sanfɛ o min nan b'aw la dɔnniya k'a fɔ ko dɔnkilidala min bɛ wele ko Wara Gaspi ni bɛɛ b'ale dɔn n'ale kɔni ka di sifina ka denmisɛnninw ye kosɛbɛ k'an dabama ka wele sira ale ba ma min nan bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye a y'an kɔ kiti min ala ko nɔgɔya na bɛna taa jɛ min na ala ko nɔgɔya. Mali kunnafoni show jamana labagaw an ye ni kunnafoni ninnu sɔrɔ bi ka da aw kulo kan n'ala ma basi wɛrɛ ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni yɔrɔ kɛnɛ kan nka yan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'an ma a k'an bɛn.